Fɛnɛ février kalo tile 9 san 2026 aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati k'an ka kunnafoni ni ka a makɔnɔ an ka bɔlɔlɔ sira kelen ɲɛna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. An bɛ bi kunnafoniya an b'a daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye n'o ye état major général des armées ale ka kɔrɔfɔ ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ka kɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankuruli ale larawulili o senfɛ février kalo tile 7 san 2026 kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw u kɔni ye dankari olu la fɛn min ye Segu tilebe yan fanfɛla o ye waati min na sa u yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a laɲini ka u dogo tuma min na ka kɛ ni o waati kelen fɛnɛ ye fɛn min ye banbagacɛwale tigilama 15 ye sanfɛ pankuru ye olu kɔni susu ni sanfɛ pankuru yɛrɛ kɔni ye san sɔrɔ olu kan kosɛbɛ susuli filanan o kɛra sababu ye ni ka garan da banbagacɛwale tigilama 10 bɔɲɔgɔnko kɔni olu kan an'u ka kɛlɛkɛminɛw olu fɛnɛ caman minnu kɔni tun bɛ k'a laɲini ni ka kulun kɔni ta ka u kunda Segu tilebe yan fanfɛla o kan min ni o ye a rivo gauche ye k'a yira u la k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw kɔni olu bɛ u seko n'u damayira la ka se ka banbagacɛwale tigilamaw ni ka dankariw la u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Segu yɔrɔ kelen fɛnɛ na fɛn min ye banbagacɛwale tigilama dɔw kɔni kelen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ t'u jɔ maa 10 bɔɲɔgɔnko kɔni na ni u kɔni tun bɛ u ka bolimafɛn sen fila o la ni o ye moto ye an ka finitigilakaw kɔni ye u ye ni ka dankariw la u ye san sɔrɔ u kan yen fɛnɛ. Colonel Major Dauda Sagara ale kɛra chef d'état major ka dangan ye armée de terre kɔni o la nin cɛba in yɛrɛ kɔni ale ye san 2 ni ka o kɛ kidalikaw olu fɛ nɔ min ni a y'a ka baara kɔni o kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni o la ka kɛ ni a ka baara kɔni ale kɛli ye fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a ye a bila nin jɔyɔrɔ kura in o la a ka se ka a jeniyɔrɔ ni ka o fin yen fɛnɛ nin cɛba in yɛrɛ kɔni a kelen état major ka dangan kɔni ye sa maa caman y'a yira k'a fɔ a ka baara kɔni o ɲɛdɔn b'a la a taara fɛnɛ k'a bila nin bilayɔrɔ in na ka se ka basigi tɔ ni ka o sinsin an ka jamana ale kɔnɔna la. Yusufa Bacili ni ale ye chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaa kɔrɔ ye ale ni maa 4 wɛrɛ olu kɔni bilala février kalo tile 6 juma tɛmɛnen o la nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati a yira k'a fɔ ni maa 3 ninnu kɔni ye san 3 ni ka o de kɛ kaso o datugu la u minɛna san 2022 novembre kalo yɛrɛ kɔni o la sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yira k'a fɔ ko sefawari miliyɔn 21 o de kɔni ɲɛma dogora fɛn min ye covid-19 ye ni musaka in kɔni dira ko ka nɔnɔdatugulanw kɔni ka olu kɔni san a yira k'a fɔ o wari kɔni ɲagami dɔw kɔni kun donna a la u ye u minɛ ni ka u bila kaso la o de kunkɔrɔ ka kɛ ni waleyajugu kɔni olu kɛlɛli ye fɛn min ye Sebenikɔrɔ commissariat ye ale commissaire ni o ye Bubakar Sanogo ye a n'a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da maa 4 kɔni ka maa 4 minnu kɔni n'olu ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma o de ye ka mɔgɔw ka bolimafɛnw ni ka olu kɔni suɲɛ ni o ye bolimafɛn sen 2 a ye a kɛra janvier kalo laban in yɛrɛ kɔni o la u ye bolimafɛn 7 ni o ye bolimafɛn sen 2 7 ye ani siganafɛn wɛrɛw kɔni tun bɛ u bolo o dɔ bɛ tali kɛ moto pièces kɔni olu kan ani ka taa ɲɛsin réservoir ani clés ka taga se fɛn min ye sɛbɛnfuraw ye minnu kɔni bɛ tali kɛ bolimafɛn ninnu kɔni olu sɛbɛnfuraw dilanni kɔni o ma sigana senfɛ a yira k'a fɔ kelen kɔni o si bɛ t'i jɔ san 30 kelen bɛ taa san 34 na dɔ wɛrɛ bɛ taa san 32 la sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ sa u ye u minɛ ni ka u di kiiri tigilamaw olu ma. Musa Mara ale ka kan ka ta n'a bila ni ka o dɔn bi février kalo tile 9 san 2026 Musa Mara min ni ale kɔni ɲangira san 2 kaso o datugu kɔnɔna min n'a kan ka san 1 ni ka o kaso datugu kɔni ka o kɛ k'a sababuya kɛ k'a ye kuma dɔw kɔni ni ka olu carin bɔlɔlɔsiraw olu kana la a bɛ kaso la kabi utukalo tile fɔlɔ san 2025 fɛn min ye kiiri tigilamaw ye olu ye a ka kumakanw ni ka olu lamɛn janvier kalo tile 19 san 2026 o de senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ u bɛna a ka jaabi labanw ni ka olu di bi kɔni février kalo tile 9
dɔgɔkun laban in na ni o bɛnna février kalo tile 6 ma nɛgɛ kaɲa 17 wagati ka taa se nɛgɛ kaɲa 18 wagati ma sebugukaw olu fɛ yen nɔ. Sebugu ale filɛ nin ye bamanankin kɔni o la denmisɛnnin dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 14 na nin den yɛrɛ kɔni ale tora fɛn min ye fleuve du Niger ba yɛrɛ kɔni o la waati min na sa a kɔni tun bɛ ka taa so kɔni ni ka o de ko sero caman y'a yira k'a fɔ ko nin kamalennin yɛrɛ kɔni u ka kalanso min bɛ yen nɔ o ɲɛmaakɔrɔ kɔni denkɛ de kɔni don ani so in yɛrɛ kɔni jiginna ji la waati min na sa so kɔni ye a kɛɲɛ de so y'a kɛɲɛ waati min na sa ani so fila bɛɛ lajɛlen kɔni tora ji la o waati kelen kɔni na. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ furu 290 ani 7 o de kɔni sirila san 2025 kɔnɔna la Kulukoro mairie yɛrɛ kɔni o la san 2020 kɔni kɔnɔna la sa furu 209 o de sirila nin sɛbɛnfura in kɔni ale bɔra mairie kɔni o kɔnɔna la janvier kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la nin sɛbɛnfura kelen y'a yira k'a fɔ ko couple 14 de kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ye monogami ni ka jɛni o de ye monogami yɛrɛ ye fɛn min o de k'u tɛ muso wɛrɛ furu ka fara furumuso kan. An bɛ Senegalikaw ka jamana u ka animateur ni o ye Pape Check ka ale ni dɔnkilidala Jibi Darame ni maa fila ninnu kɔni minɛna Dakarikaw olu fɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ gɔrijigɛniya wale olu ye u kɔni bɛ o kɔnɔna la sigana yɛrɛ fanba yɛrɛ ye min ye o de ye k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni y'a dabɔ a kama de ni ka sida bana ka o cari maaw olu kɔni na maa 12 olu fɛnɛ kɔni minɛna sɛgɛsɛgɛli kɔni o bolo ma o maa 12 ninnu yɛrɛ kɔni na sa fɛn min ye denmisɛnninw ye olu kɔni bɛɛ a la a maa 12 ninnu yɛrɛ la sa u y'u kɔni ka waleyaw ni ka olu da a kɛnɛ kan a ma fɔlɔ yɛrɛ kɔni o ye Nca min ye ale si bɛ t'i jɔ san 20 o bɔɲango la ale ye kuran baarakɛla ye fɛn min ye I Kamara ye ale si bɛ t'i jɔ san 20 ani Ulala ale ye jago ye Ajalo ale si bɛ t'i jɔ san 40 na ale kɔni ye finikalala o ye MD Balde ale san MD Balde ale ye san 28 ale ye agent administratif ye Emma Nyanga Inga ale kɔni si bɛ t'i jɔ san 25 la ale ye lakɔliden Esba ale si bɛ t'i jɔ san 22 la ale ye fɛn min ye jagokɛla ye Beka ale fɛnɛ ye fɛn min ye Fa ye ale si bɛ t'i jɔ san 30 la san 29 b'a la ka taga se san 43 ma san 38 ka taa se san 43 kɔni ma a yɔrɔ la ka fɔ Darame ale yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 43 la fɛn min ye animateur ye sa ale si bɛ t'i jɔ san 43 fɛnɛ na ni kunnafoniya ninnu kɔni dira Senegali foroba jabaraso kɔni ni kunnafoniya in kɔni dira ni kunnafoniya ninnu kɔni olu dira fɛn min ye Senegal jabaraso kɔni ale fɛ. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima I sigilen bɛ jamana ale kɔ kan I sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la I dan ye dɔrɔn I ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ I sen ka ye a la numéro de téléphone ta I ka message bila WhatsApp kan I tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma I bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni Madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa Afrique du Sud ni Chine maya ni ka o kɛ bɛnkan kumaw la minnu n'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnfura kɔni o la ni k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Afrique du Sud ye ale bɛ se ka a ka minɛnw ni ka olu ladon Chine jamana kɔnɔ ka sɔrɔ o ma dɔrɔmɛ kelen ni ka o sara douane kɔni ye ale ye fɛn min ye Chine na ministre min ɲɛsinnen bɛ u ka jagoko koɲɛw ma ale ye nin kɔrɔfɔ ninnu ni ka olu di a y'a yira k'a fɔ ko Chine labɛnlen don fɛnɛ ni ka bolo ni ɲɔgɔnmaya kɛ ni Afrique du Sud ye ka ɲɛsin fɛn min ye bolimafɛn boli koɲɛw olu ye ka taga se sanuko koɲɛw ma sɛnɛ koɲɛw ale ni kuran koɲɛw olu ma k'a yira u la k'a fɔ États-Unis ale kɔni tun kelen don k'a wajibiya k'a fɔ maa o maa k'a yira u la k'a fɔ États-Unis ale kɔni tun kelen don k'a wajibiya k'a fɔ ko Afrique sira fɛ maa o maa I ka minɛn kɔni bɛ don fɛn min ye l'Amérique jamana ale kɔnɔna la 100 o 100 I bɛ 30 ni ka o kɔni sara
Afrique lafina jamana 33 ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na ka taa Chine kɔni ye ale ma k'a yirɛ la k'a fɔ Chine ale y'a fɔ ko fɛn min ye jamana 53 ye olu de kɔni jɛra ni ka u bolo digi Chine kɔni ma u ka jɛ ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o jamana in kɔni bɛɛ lajɛlen ka minɛ Chine mana ka o sara. An bɛ taa libikaw ka jamana o kɔnɔna la février kalo tile 6 san 2026 libikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Saifa al-Islam Kadafi ale ka janajaw kɔni olu kɛra ni cɛba min yɛrɛ kɔni fagara tile 3 o kɔfɛ sitankaw olu u fɛ yen nɔ cɛba min bɛ yen nɔ ni ale kɔni tun ɲɛsinin bɛ a lakɔlɔsili kɔni o ma ni o ye Alajami al-Atiri ye ni cɛ in yɛrɛ kɔni ale ye kɛlɛkɛ cɛ kɔrɔ ye ale de kɔni tun ɲɛsinin bɛ ka Saifa al-Islam ka lakɔlɔsili kɔni ni ka o kɛ a bɛ san 14 bɔ bi a bɛ ni cɛba in kɔni ni ka ale lakɔlɔsi janaja senfɛ jama fɛrɛnta ni kɔni ye i kunda ni cɛ in kɔni ka caman y'a yira k'a fɔ ko a ye cɛba in kɔni ni ka ale janfa ka sababuya kɛ a m'a ka baara kɔni ni ka o kɛ a cogo la dɔw kɔni a tan dɔw ye gosi u kila tuguni ni ka a bɔ janaja kɛ na ka sababuya kɛ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni ko janfanci de kɔni o don. Datugu Ukraine kunnafoniyaw ye Ukraine jamana ɲɛma ni o ye Volodymyr Zelensky ale y'a yira k'a fɔ ko Washington kɔni bɛ fɛ ka dan sigi Ukraine ni Rusika kɛlɛ kɔni o la yanni juin kalo nata kɔni o cɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ɲɛsinen bɛ kuma ɲɔgɔnya ma walasa kɛlɛ in kɔni ka ban olu kɔni wele lasera u ma dɔgɔkun kɔnɔna in na u kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya États-Unis jamana ale kɔnɔna la walasa ka se ka kɛlɛ in kɔni ni ka dan sigi ale la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenla bɛɛ lajɛlen hakili la bɛ fɛ ni ka an ka bi kunnafoniya olu la tunga lafiya ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew lafiyali kama tunga lafiya ko k'a da ka client bɛɛ lajɛlen kulo kan ko nin wagati in na logement sociaux o programme de bɛ u bolo logement sociaux min ni a bɛ ka kɛ Banankɔrɔ ni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu terrain ani so u bɛ ka o de di ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ a daminɛ sɛfɛwari 6 miliyɔn 35 i b'a min na i bɛ don o la dossier dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ɲini i fɛ i b'o dossier la don n'i bɛ sarata baara la n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka sojɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma kalo 5 i bɛ tunga lafiya ka wari tɔ sara a ye dɔɔni dɔɔni tunga lafiya nana tungarankew ale ni maliyɛnw lafiyali kama k'a fɔ k'i bɛ Mali la i sen b'a la i bɛna kɛ diɲɛ fan o fan fɛ i sen bɛ tunga lafiya ka logement sociaux ale programme na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.